وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين الذي جمعنا في هذه البقعة المباركة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أمي تنو دا مسابي مسامي كاني تنو يسنغ نواتي بلا جنينا تنو بي ألو تلايك لا أكا تنو كرو بلا جنيكا نغمي ألو تلا تنو أنسك ألو تلا تنو كسي تنو دانا وكفى كان نيما يني ألو تلا في أني كيسي كوكي أن النبي من بكى مي محمد عليه الصلاة والسلام كرامي ني ألو تلا كاتشي كان أما كان كان سرادون أنكرو كان أمبو ديبلا كان بلا يلينا كرامي نانا الجنة سورو كو سرادون أنكرو ألو تلا باتو چوغو نيوما كانوا نيا أنا moko son anga alaw tala ka dien soro chugo mina ka bantuni ka duwuke aka sahaba babaw miun ka deme ni dina ni korota lila ani ka duwuke islaman bela jani ambari mo alhamdulillah ali bi amanga wala gadalila mi fiku wala gadai amina bunda min damne bi olumna ke bunda woronay amalaw talatanu sabu ama yela ko darsu be avancer la ali bi ka ton roya alaw talama kela ay rebe min fola kan be ansema halbi alaw talama kela lame bawo bela jeni fana allame chugo nyuma ni allame ko nyuma kon royan bela jani ma hal belo tala makela o rebe ko min ka gbele o le ka barake nay barake chugo nyuma ni anga metawi kon royan bela jani ma hal bi alo tala makela bonda worona abena kuma feminka o le almashu ala alkhuffaini wal imamati wal jabira وفيه مسائل أمبولا بوندا من أسيسا مي بوندا لورناي ألي بيكمانا فهمين كان أولي سلجي كتي ومي ني أدن سلجي لا أيو بيلا جيني فو أنيني أنغا حكلي توالا أنغا انجانتو ألا بيتا سلجي تا چوغو دولو ama bedum bunda kilina akale bunda bodana sabu afanata kiti ubi dana nabi foma ko al khuffain ani abana kuma fahmin kantuni al imama asabana al jabira al khuffain o yefen jume abana nyafo anyene al imama abnu fana korofo wakadhalika aljabira nalaw tala sonama nanselama amina wala anseko damayrala akwama ko alkhufu ni kame ko alkhuffain bimaana wa din flali muthanna akele wa fama ko alkhuf arab kana ni kame ko alkhuf allayni jumay kere kere li buluma fi ko tigu fe ako huwa ma yulbasu ala rijli min jildin wa nahwihi ko ole fenye mi nabe dun sena na glanne kabo golola femi be dun sena a glanine kabo golola anu na nyogona si o koroko di fendo obey
a bɛ don sen na mais a dilan tɛ ka bɔ golo la. Karamɔgɔw k'a yira k'a fɔ ko kiti min dɛnni ne fɛn na min dilan ne ka bɔ golo la n'a bɛ don sen na, o kiti kelen an b'a boli fɛn wɛrɛ kan min n'a bɛ don sen na mais a dilan tɛ ka bɔ golo la, sabu o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiti dɔw la. wa jam'uhu khifaf, khufu o de ye a kelen ye, n'a fɔra ko al khifaf o de ye a caman ye. wa yulhaqu bil khuffaini kullu ma yulbasu ala rijlaini min sufin wa nahwihi, ko fɛn bɛ khufu kitita. hadisa kan min fɔ an ɲɛna o de ye khufu ye, nka fɛn wɛrɛ bɛ se ka don a la, fɛn wɛrɛ b'a kitita, sabu o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fil illa, o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ illa la. sababu min kosɔn an bɛ masali kɛ khufu kan, n'o sababu sɔrɔla fɛn wɛrɛ la, c'est que an bɛ khufu kiti boli o fɛn tɔgɔ kan. o kama ko an bɛ fɛn min n'a bɛ komi khufu, o fana bɛ khufu kiti ta. o ye fɛn fɛn n'a bɛ don sen na i n'a fɔ an ka chaussetiw a n'a ɲɔgɔnna si. nka a bɛna détail di an ma, est-ce que chaussette sugu bɛɛ le mɔgɔ bɛ se ka masali k'a kan i n'a fɔ an bɛ masali kɛ khufu kan wa? est-ce que khufu yɛrɛ suguya bɛɛ le, khufu n'a ka ɲi ka kɛ cogo di le, masali bɛ se ka k'a kan tuma jumɛn, masali tɛ se ka k'a kan, a n'o n'a ɲɔgɔnna si. a bɛna o bɛɛ lajɛlen walawala an ye n'Alahu Taala sɔnna a ma. a ko almasalatul ula, masala fɔlɔ, masala joona, a bɛna kuma fɛn min kan, hukmul mashi ala al-khuffaini wa daliluhu, ka masaluli kɛ samara kan. samara jumɛn ko don? fɔlɔ la, fɔlɔmɔgɔw, an ka kɛrɛbuw n'an ka sulew n'o ɲɔgɔnna si, o tun tɛ olu fɛ. samara min tun b'o fɛ, o tun b'a dilan ka bɔ golo la. i b'a ye a man gbilin ten, a bɛ dilan ka bɔ golo la. o tun b'o don, o tun y'o ka samara ye. o samara ninnu a tun ka gɛlɛn k'a fɔ ko i ka seliji ta wagati kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'i y'a bɔ k'i sen ko, i y'a bɔ k'i sen ko, gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔrɔ a la. an dun ka diinɛ ni nɔgɔya diinɛ le, mais nɔgɔya min ko don, sariya k'a fɔ ka nɔgɔya cogo min na, sariya k'a fɔ ka bila yɔrɔ min na, an fana bɛ nɔgɔya kɛ o cogo de la, an b'a kɛ ka bila o yɔrɔ de la. nka k'a fɔ ko an ka diinɛ ni ko nɔgɔya diinɛ le, n'a kɛlen diya k'i y'a kɛ cogo min na, n'a diyala ile ni ye cogo min na, n'a nɔgɔyala ile ma cogo min na, o kɔrɔ t'o ye dɛ. sariya k'a nɔgɔya k'a bila da min na, i fana b'a kɛ ka bila o da kelen de la. donc gɛlɛya wuli kama ni mantonba nin kan, a dagala sariya la k'a fɔ ko n'an bɛ seliji ta wagati kɛrɛkɛrɛnni bɛ yen, i bɛ se ka masaluli kɛ i ka khufu kan. fɛn bɛ don o kiti la bi, o de ye chaussette ye. donc a ko di almashu ala al-khuffain jaizun bittifaqi ahli sunnati wal jamaa. dɔ bɛna ɲininkali kɛ ko est-ce que a bɛ daga k'a fɔ ko an ye masaluli kɛ khufu kan, ou bien an ye masaluli kɛ min bɛ don a kiti la bi, o de ye chaussettew ye. est-ce que a bɛ daga k'a fɔ ko n'an ka seliji ta fo kana se an sen ko wagati ma, ni chaussette b'i sen na, i bɛ se ka masaluli k'a kan wa, ou bien i tɛ se ka masaluli k'a kan? sabu Alahu Taala ko an ma alkuranɛ kɔnɔ, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Alahu Taala ko de ko an ye an sen ko. yala a bɛ daga ko an ye masaluli kɛ wa? naam, a bɛ daga. inda ahli sunna wal jamaa, kitabutigi y'a fɔ an ye cogo min na. a bɛ daga ni daliya jumɛnw ye, a bɛ n'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna.
أكو وهو رخصة من الله عز وجل كو نيه نغيا دولي كبو ألو تلا يرو تخفيفا منه ألو تلا كنكلي كفين يليك كنغياك ندين بنا على عباده ونغيا نبكلا جوني كوسو أبكلا كدي جوني ما أبكلا كدي أكا جوني ما أبكلا كدي أكا منتوني ما نحن الأمة المحمدية ودفعا للحرج والمشقة عنهم ألو تلا بفك بليا ولي كبو أنكا وكما ألو تلا كدغا كفوكو أي مسالوليك أنغا شوسيتيوكا وقد دل على جوازه السنة والإجماع أيري الدغلا ني دليل مي حديثه بي كرمو يرفنا بيناكا كفوكو أبي دغا كوين مسالوليك أنغا خفوكا أني أنغا شوسيتيوكا تمامنا ني أشرتو دفلا أيان جانتو ويرفنانا أما السنة أدلمي في السنة النبوية فقد تواترت الأحاديث الصحيحة على ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم من فعله وأمره بذلك وترخيصه فيه حديثه بي مي ناكا كننا سبتيني حديثا ننوبا يرانا كفو كو رسول عليه الصلاة والسلام كوي مسالوليك خفوكا أكبارك يرا حديثا ننو أدو بي أبا يرا كو رسول كاكي أدو يرا بي أبا يرانا كو رسول عليه الصلاة والسلام أكا يمرياليك نيم مسالولي خفوكا أبو تقول فنا رسول عليه الصلاة والسلام أكا نغياك نكويننا وحديثه بي ودليله بي أبنو نيفو أنيني سيسا بإذن الله أكو قال الإمام أحمد رحمه الله أنا إمام با أحمد ابن حنبل رحمه الله كو عليه كنتو أكاك ما كان دولا أكو ليس في قلبي من المسح شيء أكو فويلتي اندسكونا مي na deni be masolima khofuka o koroko di alete sigala ka fo ko masaloli amma kan ka ke khofuka ate sigala wala fi hali fitini o siga foi de tala فيه 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم كو حديث بنا نبي مي نامنا أن كرابلا محمد عليه الصلاة والسلام وحديثا ننو أبا يرانا كفوكو مسالولي أبسيكا كخفوكا كم مسالولي كخفوكا حديثا نبايرا كفوكو أدغني والمراد بقوله أكا كما ليني كما جمع ليس في قلبي أدنى شك في جوازه يرمنا كو ليس في قلبي من المسح شيء ko miye masaloli kitiye ko foyite nduskuna alayni miye sika foylete nduskuna kafo kwate daga alere dengeni ni tigi boloma kafo ko basi foyitala bal akakuma kana ko hadisa bina ni beyi mimba sabati ni tuye imam ahmad ibn hanbal rahimahullah alika kuma kan نكتنا وقال الحسن البصري ألفنا كي كنتو أكاك مكان دولا حدثني 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين الحسن البصري أقول صحابة بيولون فلا عليك تابعين دوي نافلك تابعين مؤمنون صحابة وكفة أكو صحابة بيولون فلكا لكالي عليه كو رسول عليه الصلاة والسلام أكا مسالوليك أكا خفوكا ومن هذه الأحاديث كو ننو حديثا ننو كنننا حديث جرير ابن عبد الله دوبي كو جرير ابن عبد الله عليك حديثا فانا يالك لأكو
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه. جرير بن عبد الله عليكو أكا رسولي عليه الصلاة والسلام رسول أي الدنيا نينا أبولا تمامنا أي سلجتا الدنيا كما كوني أبولا أكا سلجتا تمامنا أننا سي أسنكو وقت ما مسح على خفيه أما أكا سمرابو مي خفو يا ما بواسينا بل أكا أمسلو أوا أفنا ترسلني وسلجي دو بيمو إيرانا كفوكو ni ashartu dafala basita la kafoko masalulu bisi kake akan. Qala al-A'mash an Ibrahim ni lakalila kabo A'mash fe alifana min Ibrahim fe kana yu'jibuhum hadha al-hadith koni hadisani atunkadi oye kusobe kasababu ke jume li anna islam Jarir kana ba'da nuzuli al-Ma'ida ko parce que sahaba mina lakalila sisan ko alayka salamaya o kela suratul Ma'ida jigini kofe kasoro selji o kiti selji ta chogo o nyafonne suratul Ma'ida le kono. Suratul Ma'ida jigini kofe le ni sahaba belebele ni atubila aduna salamaya la o kama ni hadisan kaddi oye parce que abe al-mashu ala al-khuffayn masaluli kiti abu la sabati kusobe. وقد أجمع العلماء من أهل السنة والجماعة على مشروعيته في السفر وكذلك في الحضر لحاجة أو غيرها. ني أهل السنة والجماعة لني بغوا ولوكا السبتي كادغا كفوكو أبيني كو أي مسالوليك خفوكا ou bien chaussetikan tumamnani ashartu dafala abe daga ko anya ke kasro ante voyage la chugomina afana be daga ko anya ke kato ame voyage la akela kasro haju lebanao ou bien haju tanao adaganni o hadisa ubi mimba sabati dansigi mimbola andabe nase o kiti tawma نالو تلا صنام. وكذلك يجوز المسح على الجوارب أبد دغا كو أي مسالولي كي خوفو كان تشوغمينا أنغو سمرا مي ناغلانا كابو غولولا كو أبو تشوغولا أبد دغا فانا أي مسالولي كي شوسيتي وكان إنا فانغا فوق مدامننا تشوغمينا شوسيتي ولي جمعي وهي ما يلبس على الرجل من غير الجلد كالخرق ونحوها ko ole mi nabe dun sina nama fabriquer nama glan kabo golola min glana kabo golola nabe dun sina o ba fone mako al khuf ole tun lonni folo mo golo nga sisanta chene khufu be soro mais mi na la barali kacha ame wakati mina ole chaussette wi khufu fana kitibe bolla chaussette ukan non aka chaussette le nyafo anyeneti wa huwa ma yusamma al'an bishurab wa wale ko aljawarib wa wale fanatuma do ko ashurab abe korokelenni li'annahuma kal khuffi fi hajati الرجل لأنهما كالخف في حاجة الرجل إليهما parce que olufla abe komi khufu donc okama aka khufu kitita wal illatu fihima wahida sababu min kama ame masaluli kela khufu kan o sababu kele ne batola an fana be masaluli kela chaussette ukan donc comme sababu kena okama kiti kena وقد انتشر لبسها أكثر من الخف
kwame wati mina chaussette o doni yɛrɛ ka ca bi ka tɛmɛ hufu kan. Tuma dɔ i bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ɲininka mun de ye hufu ye a t'a lɔn tellement a kɛla fɛn ye min ne a yɛrɛ tɛ yela ɲɛ na tugun fo ni k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Nka n'a fɔla ko chaussette bɛɛ k'o lɔn. فيجوز المسح عليها إذا كانت ساترة ko a bɛ daga an ye masaloli kɛ chaussette kan n'a sɔrɔ ni a b'i sen sutura o y'a sharti dɔ ye. A sharti tɔ n'Alahu Taala sɔnna an bɛna se a ma kelen kelen bi iznillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala, Seigneur des cieux, de la terre, de tout l'univers. Et que la paix d'Allah subhanahu wa ta'ala et son salut soient sur le prophète Muhammad alayhi salatu wa salam. Nous sommes aujourd'hui sur le chapitre 6. Après avoir fini de détailler le chapitre 5 qui parlait de l'ablution. Tout ce qui concerne les règles de l'ablution, nous avons détaillé tout cela dans les leçons passées. Et le chapitre 6 nous parle de la règle lorsque on porte des chaussures qui ont été fabriquées à base de cuir. Et lorsque on porte la imama, qu'on appelle aujourd'hui le turban, et les règles de Al-Jabira. Al-Jabira, c'est lorsque on met du col sur le corps, précisément les parties de l'ablution, ou soit les plâtres, ainsi de suite. Il y a des moments qu'on peut essuyer là-dessus. Les règles de cela, il va nous expliquer, Inch'Allah. En arabe, quand on dit al-khuf, il dit c'est ce qu'on porte. C'est ce que nous portons. Et on dit en arabe, quand c'est au pluriel, al-khifaf. Et il y a d'autres choses qui ne sont pas al-khuf, mais qui prennent les règles de al-khuf, qui sont aujourd'hui les chaussettes. Quelles sont les règles qui sont liées à cela? Il va nous expliquer, bi'idnillah. Le premier thème, c'est les règles qui sont liées lorsque on veut essuyer sur al-khuf, les chaussures qui sont fabriquées à base de cuir. Il dit, est-ce que il y a des preuves qui nous montrent qu'on peut essuyer sur les chaussettes ou les khoufs? Il dit, certes, ça a été autorisé en islam, comme il a été dit dans les propos du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Et c'est une sorte de facilité dans cette religion. Dans la sunna, il y a des hadiths authentiques qui nous montrent cela, qui nous montrent que le prophète alayhi salatu wassalam, il a essuyé sur al-khuf
Et il a autorisé des gens de faire cela. Et tout cela, c'est pour une facilité dans cette belle religion. Il a été rapporté que Ahmad ibn Hanbal, l'imam, le grand imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, il dit qu'il n'y a aucun doute, il ne doute même pas que le fait d'essuyer sur al-khouf ou soit sur les chaussettes, il ne doute pas que c'est quelque chose qui a été autorisé en islam. Il n'a même pas la moindre des doutes. Il est sûr que c'est quelque chose qui est autorisé dans cette belle religion et il y a des preuves qui nous montrent cela. Il dit, selon lui, il y a 40 hadiths qui nous montrent qu'on peut essuyer sur al-khouf, soit sur les chaussettes. Le grand imam Al-Hassan al-Basri, lui aussi, il dit au sujet d'essuyer sur les chaussettes ou al-khouf, il dit il y a 70 sahaba, les compagnons du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam, il y a 70 personnes qui disent qu'il a été autorisé qu'on essue sur al-khouf ou les chaussettes. Et parmi leurs propos, il y a le hadith qui a été rapporté par Jarir ibn Abdullah. Il dit qu'il a vu le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Il est rentré dans la douche, il a fait ses besoins et après cela, lorsqu'il est sorti, il a fait son ablution et lorsque il est arrivé au niveau des pieds, il a essuyé sur al-khouf. On a dit que al-khouf, ce sont des chaussures qui sont fabriquées à base de cuir. Il dit que les savants, ils aimaient ce hadith qui a été rapporté par Jarir. Parce que Jarir, il s'est converti après la descente de la sourate Al-Maïda. Alors que c'est dans la sourate Maïda que Allah subhanahu wa ta'ala nous a expliqué comment faire l'ablution. Donc cela montre que ce hadith, c'est une grande preuve qui nous autorise d'essuyer sur les chaussettes ou al-khouf. Et les savants sont unanimes que dans cette belle religion, il est autorisé d'essuyer sur al-khouf, soit les chaussettes, en cas de voyage, ou soit, même si nous ne sommes pas en voyage, on peut le faire. Mais certainement, il y a des règles et il va nous expliquer tout cela, bi'iznillah. Il dit encore qu'il est autorisé qu'on essuie les chaussettes, sur les chaussettes. Il dit les chaussettes, c'est ce qu'on porte. Et il y a autre nom qu'on appelle en arabe. Généralement, les gens disent al-jawrab, mais souvent on l'appelle aussi al-shurab. Ça donne les mêmes sens. Il dit parce que nous en avons besoin et c'est une facilité dans cette belle religion. Il dit, lorsqu'on regarde, au temps d'aujourd'hui,
Les chaussettes sont encore plus connues que al-jawrab. Voilà pourquoi les chaussettes prennent les règles de al-jawrab et de al-khuf. Al-khuf, ce sont des chaussures qui ont été fabriquées à base de cuir. Al-masalatu thaniya, mas'ala flana, shurutul mas' ala al-khuffayn. Ango abid daga ka fo ko ay masalul ke khufu kan femme khufu fana kitita ne chaussette shartu min deni bala abno le nyafo anyene tuma jumene abid daga ka fo ko ay masalul ke wama yaqumu maqamahuma ani femme na be khufu kitita abna kuma o sharti ulika wa hadhihi shurut hiya وشرط نونو ولي أفولو لبسهما على طهارة أيان جانتو ويرو نونونا أن كان يكام يرو من فمو أن سلا ويرو للاسيسا الشرط فولو ولي نبنا خفودون تمامنا نبنا خفودون تمامنا ou bien نبنا شوسيدي دون تمامنا ويكي كاسورو ibe saniya la o ye kɛ k'a sɔrɔ ibe selji la n'o kɛla n'i bɔla selji la ou bien n'i bɛ fɛ ka selji kurakuraya n'i nana se i sen ma i bɛ se ka a masalo parce que i tuma donna tuma min na i ka don ka sɔrɔ i ka sanu i ka don ka sɔrɔ i bɛ selji la nka n'i ma chaussette don ou bien i ma kufu don ka sɔrɔ i bɛ selji la i y'a lɔn k'a fɔ ko n'i bɛna seliji ta tuma min na i tɛ se ka masaloli kɛ a kan parce que sharti ma dafa nka sharti fɔlɔ k'i kɛ saniya la i kɛ seliji la o daliya ye jumɛn ye lima rawa al-mughira qala al-mughira ale k'i kanto a ko kuntu ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama fi safarin kuntu meni ala kiraye sallallahu alayhi wa sallam voyage dola fa ahwaytu li anza'a khuffayhi nteliyala ka fokome aka khufu flabo asena fa qala rasuli kantu alayhi salatu wassalam da'huma ko aflatui muna ko fa inni adkhaltuhuma tahiratayn ko sabu nya fladon kasoro nga sanu kasoro missiljila fa masaha alayhima rasul alayhi salatu wassalam aka masalulike aka khufu flaka mi ni femi mbese ka kititabi no chaussette rasul ka masalulike aka akodi konga don kasoro mesaniala kasoro nga sanu kasoro missiljila no ole ba yira ka foko a shartu do emiye iye ke seljila ni ma ke seljila ni nana se isema fi a bole ki senko ni ka don o kofe tuma mina ka soro be seljila wakati min dan sigila o wakati o kono sisan ibe se ka masaluli ke akan a sharti flana satruhuma li mahalli al-fard ayike kasoro sen yɔrɔ min n'a wajibiyala an kan n'an bɛ seliji tala tuma min na sen yɔrɔ min n'a koli wajibiyala an kan a ye kɛ ka sɔrɔ a bɛ se ka o yɔrɔ bɛɛ sutura n'a b'o yɔrɔ bɛɛ sutura i bɛ se ka masaloli k'a kan mɛ n'a sɔrɔ n'a tɛ o yɔrɔ bɛɛ sutura la i tɛ se ka masaloli kɛ a kan a ko o kɔrɔ ye jumɛn ye al-mafrudu ghasluhu min ar-rijli yɔrɔ min ni a koli kɛla ma wajibi ye a kan k'o yɔrɔ bɛɛ sutura ni chaussette le fana a ye kɛ chaussette ye sen yɔrɔ min n'a koli kɛlen bɛ an ma wajibi ye a ye kɛ chaussette ye min bɛ o yɔrɔ bɛɛ sutura o le ye sen tɛgɛ ani sen duguma ani sen kɔ fo kana se senkuru fila la n'a sɔrɔ ni chaussette minɛ a bɛ sen bɛɛ datugu fo kana se senkuru fila la o la i bɛ se ka masaloli k'a kan mɛ n'a ma kɛ o ye i tɛ se ka masaloli k'a kan
فلو ظهر من محل الفرض شيء لم يصح المسح كو ناصرو ni sen yoro mina koli dagala anye ni o yoro do bonine ni o yoro do be na masutra o sin fe ate daga ka fo ko anye masalu ka kan nole ikan ka mune ke sisan ikan ka o chaussette to bolé ki sen ko no kela ika seldi ngena nga nasoro ni sharti madafa ni ka masalu ka kan iya lon ka fo ko ika seldi amanye ni seldu du manye sedi tinye. الشرط الثالث شرط السبنا إباحتهما أي كفية من دغنيني الليني جمعولا فلا يجوز المسح على المغصوب مغمي نيكا مغوكا شوستي كا بريغاندي كا بوشي فنغالا كا دويسينا كو أتدغا كا فوكو إيه مسالولي كاكا كا سورو شوستي نينا ماني چو mais le fait qu'il ka boshire quoi te dans ka foki masaluli kaka wal masruq moami ni ka mo ka chaussette chouin ou bien ika khufu chouin ko du sena halina kain mais ika bara minke o bara noni ko son quoi te dans ka foki masaluli ke akan wala al harir li rajulin ko afanati daga ka foko iye masaluli ke chaussette mi na glana kabo harir la harir o fana tissu modèle dole no va forma ko soie o tissu façon rasul alayhi salatu wassalam ako haram yala aleka mantun chemon haram ne oma haram ne ka foko anyadun dabo chogola comme haram yala akam manton chemon kan ni chaussette mi fabriquer la ka bo au tissu la mi na bo foma ko harir o sen fait ate dara ka foki masaluli ke akan parce que sharti madafa li anna lubsahu ma'siya parce que hariri don chebolo o haramuni فلا تستباح به الرخصة دون نغيامي ني أفولا كفوكو مسالولي بسيكا كي نعم أدغني مي ناصرني حرير لي أتدغى الشرط الرابع شرط النانينا طهارة عينهما أيك فين يريه فمي ni alla sali yere akasanu ayke fen dagani fala yasihu almashu ala an-najis nasro ni femime aglana kabo safelila kalmuttakhidi min jildi himarin ina fo nasro ni chaussette sugumine ou bien ni khufu sugumine a fabriquer la kabo fali golo lila ou bien wulu golo par exemple femiu ni adarante am maslama yakono nasoro ni aglana kabo odolela kiyalon kafo ko atida o sin fait no façonné hal nasoro na chekin na kain mais le fait que aglana kabo sofé la kabo fen nonina o sin fait atida kafo kiye masaluli ke akan asharti lurna أن يكون المسح في المدة المحددة شرعا كم مسألة لك وقت كنا وقت مي نشريا كدانسي وقت دول دانسي ني مسألة لك كبين وقت لما نانو وقت تمنا أكلا كم أتشينا إبنا الريبران كدامنة كراي تغني وهي للمقيم يوم وليلة مغمي نوت التغام بغاي مغمي نتي فواجي لا اوتي اوتاي سو كيلين تريكيني سالي تريكينين كوسرو اوتي تايوي وللمسافر نمغمي تغامنا فواجر التي 3 أيام بلياليهن التي سو 7 كفرا التريكا
c'est-à-dire tere kuturu saba a bɛ dagalen k'a ye masaloli kɛ hufu kan ou bien a ye masaloli kɛ chaussette kan tuma min na ni a sharti dafala. هذه شروط خمسة استنبطها أهل العلم لصحة المسح على الخفين. ني شرط لوريه كرمو وكا سما كبو رسولك حديثه عليه الصلاة والسلام لابد من مراعاتها عند إرادة المسح كون ينجي كان أنجانتو او كتي نونونا تمامنا نمفكا مسالوليك chaussette kan ou bien na me fɛ ka masaloli kɛ hufu kan an y'an janto ni sharti ninnu na ni sharti ninnu dafala o sen fɛ a bɛ daga i ye k'a fɔ k'i ye masaloli kɛ i ka hufu kan ou bien chaussette kan mais ni sharti ninnu ma dafa a tɛ daga i ye k'a fɔ ko i ye masaloli kɛ i ka chaussette kan ou bien i ka hufu kan. Alhamdulillah, nous sommes sur le deuxième thème. Le deuxième thème qui nous parle des conditions. Quelles sont les conditions qui sont liées lorsque on veut essuyer sur les chaussettes ou soit al-khuf? Il y a 5 conditions. La première, c'est de porter les chaussettes ou soit al-khuf lorsque nous sommes en ablution. Nous sommes en état de pureté. Ça, c'est la première condition. Parce qu'il a été rapporté par Al-Mughira, il dit, il était une fois avec le prophète alayhi salatu wassalam dans un voyage. Et lorsque le prophète alayhi salatu wassalam, il voulait faire ses ablutions, précipitamment, il a voulu enlever les chaussures du prophète alayhi salatu wassalam, les khouf du prophète alayhi salatu wassalam. Et le prophète lui dit, laisse-les, car je les portais en état de pureté. Je les ai portés lorsque j'étais en ablution. Donc cela nous montre que parmi les conditions avant d'essuyer sur al-khuf ou bien les chaussettes, il faut être d'abord en ablution. Deuxièmement, il faudrait que ça soit une chaussette ou bien le khuf soit quelque chose qui ferme toutes les parties dont il est obligatoire de les laver lors de l'ablution. Lorsque on veut laver les pieds, il y a une limite que la charia nous demande. Laver tous les pieds jusqu'aux chevilles. Les chaussettes doivent être des chaussettes qui ferment tous les pieds jusqu'aux chevilles. On doit faire beaucoup attention. Car actuellement, il y a des chaussettes qui ferment la moitié des pieds et les autres ne sont pas fermés. Ces genres de chaussettes-là, on ne peut pas essuyer là-dessus. Parce que les conditions ne sont pas les conditions ne sont pas accomplies. Donc il faut forcément que ce soit une chaussette qui ferme les pieds jusqu'aux chevilles. Donc ça nous montre en même temps que si les chaussettes sont déchirées ou soit percées, en ce moment aussi, on ne peut pas essuyer là-dessus. Parce que les conditions ne sont pas accomplies. Il dit فَلَوْ ظَهَرَ مِنْ مَحَلِّ الْفَرْضِ شَيْءٌ. S'il y a des parties qui ne sont pas fermées, en ce moment il est interdit d'essuyer là-dessus. Troisièmement,
Il dit ça doit être quelque chose qui est bon, qui est licite. On ne doit pas essuyer sur des chaussettes ou soit al-khouf qui a été volé, soit ou des chaussettes qui ont été arrachées. Tu as arraché ça à quelqu'un, c'est pas pour toi, ça ne t'appartient pas, donc il n'est pas autorisé lors de l'ablution que tu essuies là-dessus, et lorsque tu essuies là-dessus, ça ne sera pas accordé, et lorsque ce n'est pas accordé, ça veut dire que l'ablution aussi n'est pas accordée. Et si l'ablution n'est pas accordée, c'est que la prière n'est pas bonne, la prière ne sera pas aussi accordée. Ça ne doit pas être quelque chose qui est volé, et ça ne doit pas être des chaussettes qui sont fabriquées à base de al-harir, qu'on appelle aujourd'hui la soie, qui ont été fabriquées à base de soie. C'est interdit aux hommes de cette communauté qu'ils les portent, qu'ils les utilisent. On ne doit pas les porter. Voilà pourquoi il est interdit d'essuyer sur des chaussettes qui sont fabriquées à base de la soie. Quatrième condition, ça doit être quelque chose qui est pur et ça ne doit pas être quelque chose qui est impur. Il dit par exemple, ça ne doit pas être quelque chose qui a été fabriqué à base de la peau de l'âne. Soit par exemple la peau de chien, c'est-à-dire des choses qui sont impures. Si ça a été fabriqué à base de ces choses-là, ce sont des choses qui sont impures, dont on ne peut pas essuyer là-dessus. Cinquième condition, quelle est la période dont on peut faire, soit on doit faire la masse? On doit essuyer sur les chaussettes ou soit le al-khouf. Il y a une période bien définie par la charia. Cette période-là, il dit pour quelqu'un qui n'est pas en voyage, il lui est permis qu'il essuie sur ses chaussettes pendant un jour, et pour quelqu'un qui est en voyage, c'est pendant 3 jours. Ce sont les 5 conditions qui sont liées à cette règle-là. C'est la règle d'essuyer sur les chaussettes, soit al-khouf. Troisième règle, kayfiyatu al-mashi wa sifatihi. Masala sabana abena kuma fɛn min kan, o de ye masaloli yɛrɛ an ka ɲɛfɔ, mais a bɛ kɛ cogo di? Il est min an ka charti min fɔ o dafa la, i bɛ fɛ ka masaloli kɛ a kɛcogo i m'a lɔn. An bɛ n'o de ɲɛf'i ɲɛna sisan an ka dariso la. A ko al-mahallu al-mashru' mashuhu zahiru al-khuf. Khufu, est-ce que a yɔrɔ bɛɛ le ka ɲi ka masalo, ou bien yɔrɔ dɔ le kɛrɛnkɛrɛnnen de k'a fɔ ko a ye masalo? Parce que n'an m'an sen ko, an m'an sen yɔrɔ bɛɛ le ko, mais n'an m'an sen masalo, o bɛ kɛ cogo di de? A ko yɔrɔ min dagala k'a fɔ ko an y'a masalo, o de ye khufu sanfɛyɔrɔ ye, o de ye chaussette sanfɛyɔrɔ ye, a kɔkan yɔrɔ, a kɔnɔna yɔrɔ tɛ. والواجب في ذلك ما يطلق عليه اسم المسح. مي واجبي o kunya la, o de ye an ka masaloli non cogo min na an b'a masalo o cogo la ten. Wa kayfiyatul masih, o masaloli yɛrɛ kɛcogo, an yamsaha akthar a'la al-khuf,
Ole ayo khufu sans faire ou bien chaussette sans faire afamba ayo masalu لحديث المغيرة ابن شعبة الذي بين فيه وصف مسح رسول الله صلى الله عليه وسلم على خفه في الوضوء. Parce que المغيرة ابن شعبة عليك حديثة بأيرانا رسول الله عليه الصلاة والسلام أكاكا خفو مسالو تشغمنا ونيفولا المغيرة ابن شعبة aka hadisanna aka min yafo anyene ako ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yamsahu ala al-khuffayn ala dhahirihima konye rasuli alayhi salatu wassalam abe masaloli kela aka khufu flaka ka bantuni ka détailler ko a sanfero fla ako kan yoro fla ngaye abe o yoro fla le masalula أقول ولا يجزئ مسح أسفله وعقبه ولا يسن أتدعى كفو كو أني أدوغميرو أنيو جوسي أفنا أتدعى كفو كو أكوفيرو كانيو فنا جوسي لقول علي رضي الله عنه كابن علي كما رضي الله عنه علي كيكانتو لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه كن ناصر ني الدين ناتو ميكي ني هاكلنا مريالي ناتو ميكي ني جاتمينالي كو إتمنا يه إتمنا يه كا chaussette ou bien khufu dugmayro masalo wala tumena fisaya bimana akonoro o masaloli wala tumena fisaya kateme akokanyoro masaloli kan muna parce que a dugmayro wala be no mais a sans faire tuma chama no mantel ko soro mais sharia kama kwanya kokanyoro a sans faire anyole josi anyole masalo mais ama fo kwanye akono yoro kanyo yoro masalu ولو جمع بين الأعلى والأسفل صح مع الكراهة كو أبو تقول فنا ناكا لكفوليك سنفيرو أني دوغميرو ناكو أو لكفو بمعنى ناكا فلابي مسالو ناكا فلابي جوسي كو باسي كونتالا أما كومي أو باراو أو تشينا باراك بانساني باسي تالا mais a toli dugmayro masaloli toli dugmayro josili toli ole kafisa kateme a josika nous sommes sur le troisième thème qu'il nous montre comment doit-on essuyer sur les chaussettes ou sur al-khuf. La manière dont on doit faire, il va nous expliquer cela. Puisque dans l'ablution, il est obligatoire de laver tous les pieds, c'est-à-dire toute la partie jusqu'aux chevilles. Est-ce que lorsque on veut essuyer, on doit essuyer la partie dont nous sommes obligés de les laver lors de l'ablution, ou bien il y a une partie qui a été demandée par la charia. Il dit l'endroit dont on doit essuyer, c'est là-haut, la surface, c'est la partie dont on doit essuyer. Il dit, et la manière dont on doit essuyer, c'est d'essuyer la grande partie. Lorsqu'on veut essuyer
on doit essuyer la grande partie. Et lorsqu'on fait cela, nous avons fait ce que la charia nous a demandé. Parce qu'il a été rapporté par Al-Mughira ibn Shu'ba, c'est lui qui nous a expliqué la manière dont le prophète alayhi salatu wassalam, il a essuyé sur Al-Khuf. Il nous rapporte, il dit qu'il a vu le prophète alayhi salatu wassalam, il essuie sur Al-Khuf ala zahirihima. C'est la surface là-haut qu'il a essuyé. Et le bas, le prophète alayhi salatu wassalam ne les a pas essuyés. Il dit donc, il n'est pas autorisé d'essuyer les bas. Et Ali radiallahu anhu, il dit dans l'un de ses propos, il dit si la religion se pratiquait avec les pensées, il dit, il aurait dû autoriser d'essuyer les bas de nos chaussettes ou de Al-Khuf que d'essuyer là-haut ou la surface. Parce que lorsqu'on imagine, c'est les bas très souvent qui sont sales, mais la surface très souvent n'est pas sale. Mais la charia nous dit d'essuyer la surface et de ne pas essuyer les bas. Et Ali dit radiallahu anhu qu'il a vu le prophète alayhi salatu wassalam en train d'essuyer sur sa khouf, mais quelle partie? C'est là-haut, c'est la surface que le prophète alayhi salatu wassalam a essuyé là-dessus. Et il nous dit, pour quelqu'un qui veut essuyer, s'il associe les deux parties, c'est-à-dire là-haut et le bas, s'il associe les deux parties, ou soit s'il essuie les deux parties, qu'il n'y a pas de problème. Mais il est mieux de ne pas essuyer les bas que de les essuyer. Lorsqu'on les fait, nous avons nos mérites et l'ablution aussi est bon. Mais lorsque on laisse les bas, c'est encore plus bon à cause des hadiths qui ont été rapportés par le prophète alayhi salatu wassalam. Et il y a des gens aussi qui ont vu le prophète alayhi salatu wassalam en train d'essuyer la surface et il n'a pas essuyé les bas. Donc sur ce, nous allons nous arrêter incha'Allah pour ce soir et continuer biiznillah la semaine prochaine sur le 4e thème qui va nous parler du temps, le moment, la période dont on doit essuyer sur les chaussettes ou soit sur les khouf bi'idnillah. Qu'Allah nous donne la bonne compréhension de sa religion et qu'il fasse de nous des musulmans pieux et sincères et que la Jannatul Firdaus soit notre demeure. Amena bita darsul na ta'ala sonama kadamine semaine wore masala nani nana ale bena kuma min kan ole wakati mi ni adagalan ye ka fɔ ko an ye jɔsili kɛ an ka chaussette kan ou bien an ka khufu kan. Khufu an ko samara min ni a dilanna ka bɔ golo la a bɛna o wagati yira an na n'Alaw taala sɔnna ma ka faamuyali ko ɲuman di an ma hali bi Alaw taala ma kɛla a baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ ko nɔgɔya an ma hali bi Alaw taala ma kɛla ka kɛ ka bɛn rasul ka sunna sira ma alayhi salatu wassalam hali bi Alaw taala ma kɛla. hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.